bela lajɛlen fo ka bela lajɛlen waleɲumandɔn bi ye alamisa ye février kalo tile 23 san 2023 ni ka don kibaru waati sigi bi don kibaru kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ olu ye a laɲini min ye taama sɛbɛn ye ka daminɛ Isaka Uju fo ka taa se Martin ni naani olu fara kan olu ka taama sɛbɛn ka se ka a bali o kama an bɛna da don la ka wɛrɛ kɔnɔna la ka faro kan wasabulon kɔnɔna la wasaden fila de kɔni bɛ yen nɔ olu ye u ka baara bila sɛbɛn ka di wasabulon ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma ka bɛn ni u ka baara kura min yɛrɛ kɔni sɔrɔla an bɛna ɲɛfɔli k'o fana la dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kɔgala Mayiga ale bɛna taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso bɛna taa ayiwa sigiɲɔgɔnya fo ka taa se baarakɛɲɔgɔnya hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛ ɲɛfɔli k'o la a ka yɔrɔ kɔnɔ ka faro kan an bɛ taa jamana kɔ kan farafinna farajɛla kibaruya minnu b'an bolo an bɛ sɔrɔ ka olu walawala an ka bi don kibaru kɔnɔna la. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn i b'a fɔ bakurubaw la an y'a fɔ cogoya min na jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye a laɲini taama sɛbɛn min ni a bɛ sɔrɔ Isaka Uju fo ka taa se maa 14 minnu ni olu faralen bɛ a kan ka se ka sigi labɛn sigi min n'a kɛra ka bɛn ni février kalo tile 20 ye san 2023 k'u ka taama sɛbɛn ka se ka o bali o kama jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye sɛbɛn kɛ sɛbɛn min n'u y'a kɛ ka ɲɛsin lasigidenso kelen-kelen fɛn fɛn bɛ an fɛ yan nɔ fo ka taa se min ye olu ka yɔrɔ min bɛ olu bɛ visa di n'o ye consul ye ka yir'ula k'a fɔ maa 15 minnu tɔgɔ kɔni bɛ sɛbɛn kan olu yɛrɛ kɔni ka taama ka se ka a bali jamana yɛrɛ kɔni ka taa jamana kɔ kan o laseli yɛrɛ kɔni kɛra gouvernement maa ɲɛmɔgɔ olu yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Mali ale ni jamana wɛrɛ cɛ k'o ɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o ye Abdoulaye Diop kɔni ye laseli kɛ min ye lasigiso kelen o kelen minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ Mali kɔnɔna la nɔ ka se ka ninnu kelen-kelenna k'u bali yaasa ka se ka bɔ taama la taama min n'a bɛ kɛ ka taa u ka jamana yɛrɛ kɔni kan a bɛ kɛ ka bila sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ ni o kɛra waati tɛmɛnlen yɛrɛ kɔni na u ye baara minnu ni lajɛ minnu yɛrɛ kɔni kɛra minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔra a kɔnɔ yaasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na. An bɛ taa wasabulon kɔnɔna la wasaden fila minnu olu bɛ yen nɔ olu kɔni ye u ka baara bila sɛbɛn ka se ka o di min ye colonel Maliki Jaw yɛrɛ kɔni ma a kɛra min ye wasabulon yɛrɛ kɔni maaw olu ka sigi yɛrɛ kɔni dɔ senfɛ nka wasabulon ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔni sɔnna min ye ninnu ka baara bila sɛbɛn ka se ka a minɛ bari ka d'a kan Mamadu Sori Danbele ale ye maa fɔlɔ ni kɛnɛya wa min bɛ tali kɛ o commission na o kulu ale de ye o maa ɲɛmaa ye fo ka taa se Sori Ibrahima Jakite ninnu kɔni ye a yira wasabulon ɲɛmaa la ka bɛn ni u ka baara kura minnu n'o olu yɛrɛ kɔni sɔrɔla kelen n'o o ye Mamadu Sori Danbele ale yɛrɛ kɔni bɛna kɛ conseiller Mali yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ni o bɛ kɛ Guazu Chinois jamana yɛrɛ kɔni kan fo ka taa se min bɛ tali kɛ Ibrahima Jakite n'ale fana bɛna kɛ conseil général ye Mali yɛrɛ kɔni tɔgɔ la Lyon kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi yɛrɛ kɔni jamana kan o hukumu kama u bɛ baara min na wasabulon kɔnɔna la u kɔni u bɛ bɔ o baara la o kama u ye sɛbɛn kɛ sɛbɛn min n'o o ye baara bila sɛbɛn ye k'a di wasabulon yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ma wasabulon ɲɛmaa fana a sɔnna u ka baara bila ma. An bɛ to halisa an ka jamana kɔnɔna la dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kɔgala Mayiga ale kan ka taa bi alamisadonya la février kalo tile 23 san 2023 Wagadugu n'o ye Burkina Faso yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye a bɛ taa min bɛ tali kɛ baarakɛɲɔgɔnya la nka a kelen kɔni tɛ i b'a ye k'a fɔ jɛkulu in na minisiri caman olu yɛrɛ kɔni bɛna sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kɔgala Mayiga ale ka nin taama la fo ka taa se minisiri 7 yɛrɛ kɔni ma a bɛ bila n'o ye teriya ale ni baarakɛɲɔgɔnya hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la tɛgɛ ni ɲɔgɔnma min fana bɛ Mali ale ni Burkina yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka o yɛrɛ kɔni fanga yɛrɛ kɔni bonya dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kɔgala Mayiga a ko n'a sera Burkina jamana ɲɛmaa n'o ye capitaine Ibrahima Traoré ani o yɛrɛ kɔni bɛna sigi ka kuma n'o o bɛ tali kɛ gɛlɛya min bɛ jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kɔgala Mayiga a bɛ taa taasibila kɛ ka se ka ɲɛsin min ye Burkina finitigilaka minnu ni olu yɛrɛ kɔni binna u ka dugu min ye n'o ye Dewu ale ni Ursi ka bɛn ni jumadonya ye février kalo tile 17 san 2027 n'o bɛ kɛ u ka finitigilaka caman ye ka se ka taa min ye Mali yɛrɛ kɔni ka foli kɛ ka ɲɛsin o finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni binna hakilina jiginna janvier kalo tile 31 san 2023 Burkina premier ministre n'o ye Apollinaire Nkeleme ale yɛrɛ kɔni nana taama la Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o taama fɛnɛ tun bɛ bila n'o ye baarakɛɲɔgɔnya hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka a ka nali la nɔ a ye laseli kɛ laseli min b'a jira k'a
k'a fɔ Mali ale ni Burkina olu bɛ se ka kɛ jɛkuluba kelen fo ka kɛ jamana kelen n'a bɛ fɔ min ma ko fédération wa i b'a ye k'a fɔ a ka laseli la a y'a yira k'a fɔ Mali ye jamana min ni kɔɔri bɛ sɛnɛ yen kojugu bagan mara jamana don ani sanu jamana don i b'a fɔ Burkina fɛnɛ ye o jamana kelen ye kɔɔri bagan fo ka taa se sanuko ma o jamana ye ninnu ye ni an tora an kelen na o de bɛ na ni gɛlɛya ye nka n'an sera ka an ka sɔrɔ ni an ka dɔnniyaw k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan anw bɛ kɛ jamanaba ye wa an bɛ kɛ fangatigiba yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye. An bɛ taa jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la halisa an bɛ to Burkina kunkanko kibaruya kɔni na u ka dugu min yɛrɛ kɔni bɛ ni o ye Komanjakari ni ale ka yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ Gayeri ale ka min bɛ tali kɛ u ka conseiller kɔrɔ dɔ kɔni a yera n'o o ye jadi wale ale yɛrɛ kɔni na Burkina jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ ka dugu min tɔgɔ fɔ n'o ye Komanjari yɛrɛ kɔni ye a yera a kɔni ni jadi wale kɛbaaw ale bɛ olu yɛrɛ kɔni ɲɛ a kɛra u ka ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye taa ni ka segin o kɔni o yera fo ka taa fo ka se a yɛrɛ kɔni danna tigɛ wa kɔni ɲɛda kɔni yera a dɔnbaw yɛrɛ kɔni fɛ bi an bɛ waati min na ale kɛlen bɛ banbaci wale kɛbaaw ale ni jadi wale yɛrɛ kɔni kɛbaaw ale bilalen bɛ olu yɛrɛ kɔni ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yɛrɛ tun bɛ sigida min yɛrɛ kɔni mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛ taa n'o ye Centrafrique olu ka faaba kɔnɔna la Bangui u ka gendarmerie kɔni ye sigɛnamɔgɔ 2 ka se ka olu yɛrɛ kɔni minɛ u minɛlen min yɛrɛ kɔni kɛra $300,000 o de sɔrɔla u yɛrɛ kɔni bolo fo ka taa se sanu wa a kuru 58 o de kɔni yera ni ma ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bolo o kama gendarmerie tigilamɔgɔw olu ye dayɛlɛli kɛ dayɛlɛli min n'o o bɛ kɛ yaasa ka se ka ko a kunkun ni a ɲɛɲɛ olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka dɔn cogoya min na an bɛ bɔ yen an bɛ taa Chinois jamana ale ni Russie jamana olu ka kibaruya la Chinois jamana olu ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ u ka jamana ani jamana cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma ale kɔni ye bisimila minɛ n'o ye Kremlin kɛrɛnkɛrɛnnenya la o jamana ɲɛmaa fɛ n'o ye Putin yɛrɛ kɔni ye i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na o kɔni y'a jira k'a fɔ ni jamana fila in olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a bɛna se ka kɛ sababu ye gɛlɛya belebele minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ka se ka olu dalakuru cogoya min na bi an bɛ waati min na Russie ale ni Chinois jamana u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ danga min da la a ka gɛlɛn bari ka d'a kan OTAN olu yɛrɛ kɔni b'a fɛ ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka Russie bɔ ka bin min ye Ukraine kɛlɛ yɛrɛ kɔni na nka o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ nanzara jamana olu yɛrɛ kɔni ka laɲini ye min ye ka se ka min ye Chinois jamana ka se ka olu yɛrɛ kɔni bagabaga olu ka sariya min yɛrɛ kɔni binnen bɛ Taiwan kan yaasa o bɛ se ka bɔ a dogokɔrɔ cogoya min na o kama ni jamana fila ninnu ka fara ɲɔgɔn kan a kɛlen bɛ diyagoya ye wa n'u y'a jira k'a fɔ fɛnɛ o bɛna kɛ sababu ye basigi belebele o bɛ se ka na diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la cogoya min na ni ne fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi don kibaru la tuguni komi ni a b'o kɛla a ka se ka olu caya ka diɲɛ ninnu fɛnɛ cari diɲɛmaa bɛ se ka kunnafoni k'o sɔrɔ cogoya min na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an b'a fɔ ala k'an ka jamana lakana